N balimaw aw bɛɛ ni sɔgɔma hɛrɛ sira somɔgɔw kori baasi t'aw la ala kana baasi foyi k'a la donc ne tɔgɔ Fatu dɔw fɛnɛ bɛ n wele Fatim donc ne de bɛ la revue du Mali la page la revue des séries du Mali administratrice ye donc en fait n bɛ fɛ ka ko kura daminɛ donc n y'a daminɛ déjà n ka page kan mais n bɛ fɛ ka essayer ka revue kɛ vocal ye donc ka revue kɛ vocal ye pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali ta sɔrɔ a la parce que n b'a dɔn sɛbɛn kalan ma nɔgɔ mɔgɔ caman ma donc n bɛ fɛ a ka kɛ vocal ye bɛɛ k'i ka sɔrɔta sɔrɔ a la donc sisan ne ye page in kɛ parce que n ye série kura dɔ de ye ta mɔgɔw ka série ko les dangereux de la cité donc o série de comme image kun ka ɲi tout ça la o de idée diyan pour que n ka se ka page in kɛ quoi donc et puis ani mɔgɔw fɛnɛ ye encourager dɔɔni n y'a kuma fɔ mɔgɔ minnu ye u y'a encourager pour que n ka se ka page in kɛ togo filɛ nin et puis aussi parce que ne ka en fait fɛn fɛn ye cinéma Mali cinéma ani Afrique cinéma ka di ne ye trop film africain ni film malien ninnu kɔni ne yɛrɛ de kɔni a diyara ne yɛrɛ ni ne quoi donc ne b'u lajɛ kosɛbɛ ne b'u lajɛ surtout YouTube kan donc sisan n bɛ fɛ en fait nin page in an bɛɛ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que page in ka se ka sira sɔrɔ a ka se ka sira sɔrɔ kun jumɛn na an ka se k'an ka culture valoriser notamment an ka cinéma parce que Mali la cinéasterie ani producteur ani maison de production fɛn ɲɛnɛmabaw de bɛ yen mais le problème b'a dɔn financement au niveau de l'état o fɛnɛ ma nɔgɔn mais pour que maintenant parce que ko dɔw fɛnɛ bɛ yen u bɛ ko dɔw kɛ cinéma na o fɛnɛ cɛ man ɲi dɔɔni quoi il faut k'an ka évoluer dɔɔni donc ne bolo n'an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma fɔ a fɔyɔrɔ la et puis ka kuma fɔ ni miiriya ɲuman ye ka kuma fɔ ni miiriya ɲuman ye parce que fɛn min ye parce que n b'a dɔn an maliyɛnw kɔni critique ka d'an ye dɛ k'an sigi ka ko critiquer mais sans but mais ka a fɔ n'i bɛ critique kɛ ne bolo en fait i bɛ se k'a kɛ karisa n'i kun y'a kɛ tan o kun bɛ se ka wusaya voilà karisa n'i kun ye nin sigi yan yanni i kun k'a sigi yan o kun ka ɲi o kun bɛ ɲa ka tɛmɛ o critique façon ninnu de bɛ se ka mɔgɔ avancer sans k'i ka mɔgɔ agresser sans k'i ka mɔgɔ en fait pour que ka mɔgɔ ladɔnniya quoi mais n b'a dɔn défaut fɛnɛ b'an ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ na an ka professionnel dɔw fɛnɛ na parce que mɔgɔninfin mana kɛ togo o togo i ɲɛ tɛ ko bɛɛ la i tɛ fɛn bɛɛ dɔn parce que hali i mana kalan kɛ mais fɛn dɔ bɛ se k'i jɛ mɔgɔ minnu b'a lajɛ ou bien mɔgɔ minnu ye o bɛ se ka fɛn dɔ ye e ɲɛ tɛ mun na donc il faut que professionnel fɛnɛ ka critique accepter quoi donc voilà donc ne kɔni ne y'a dabɔ ne kama donc pour que an ka cinéma ka se ka sira sɔrɔ yɔrɔ tɔw la donc j'espère que nin fɛn in kɔni parce que ne kɔni m'a ye parce que bɛɛ b'i ka fɛn partager i ka yɔrɔ la ce qui est normal les maisons de production ce qui est normal donc maintenant pour que fɛn ka bɛɛ ka se ka relayer parce que ne ta kɔni ne ni mɔgɔ t'a la ne en fait cinéma malien yɛrɛ de ka di ne ye ani africain a ka di n ye yɛrɛ de donc ça fait que fɛn fɛn kɔni a mana diya ne ni ye n tɛ professionnel ye n tɛ cinéma milieu la donc n tɛ foyi de don a la ne ka critique en fait c'est d'amateur parce que n tɛ foyi de don a la parce que au niveau technique ne ɲɛ bɛ fɛn min na en tant que téléspectateur ne b'o de fɔ mais n bɛ fɛ ka n b'a fɔ fɛnɛ pour que en fait n tɛ fɛ ka parce que n bɛ fɛ ka critique constructive de kɛ n tɛ fɛ ka critique kɛ critique mun tɛ Mali cinéma na avancer donc ça sert à rien fɛn dɔw bɛ yen an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi mais ni mɔgɔ minnu bɛ commentaire kɛ
n'u ye commentaire kɛ pour que ka se ka mɔgɔw la dɔnniya ko dɔw la u yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn dɔw ye o voilà donc en tout cas ne yɛrɛ kɔni n y'a ko de kama n mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la donc j'espère que aw bɛ bɛna n dɛmɛ et puis an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ne mago de bɛ bɛɛ la donc n yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔw fɔ n'importe quoi dɔw fɔ parce que ne tɛ professionnel ye donc maintenant donc n mago bɛ bɛɛ de ka dɛmɛ la pour que an ka évoluer an ka se ka Mali